An filɛbagaw ani an lamɛnbagaw Mali kɔnɔ ani a kɔ ka bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn minnu sɔgɔlen don an na arajow kan minnu sɔgɔlen don an na bɔlɔlɔsiraw fɛ k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna bi ye ntɛnɛn ye marisi kalo ale tile 4 ye bi ye san 2024 an b'aw bɛɛ lajɛlen fo kabi juma o b'an ni ɲɔgɔn cɛ an kun bɛ wasolonkaw fɛ an taara wasolo an bɛ wasolon guwatigi bɛɛ fo ka wasolon dugutigi bɛɛ fo ka kamalenkuntigiw fo guwɛnsɛntobilaw k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn Bonɔgɔ Adama k'an b'a fo ka Jarani Satigi fo Numusa k'a Kante k'an b'a fo Yanfoyila kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ fiyewu Kalana Yaku kɔ an b'a fana fo k'a ni cɛsiri ani timinanja Seydou Kulubali Buguni k'a fana ni sɔgɔma yan n'Ala sɔnna ma dɔgɔkun wɛrɛ ye ale fana ka festival Didadi international ye Baboloda fɛ an taa o fana ɲɛnamaya ni Ala n'a kira sɔnna ma Amara aw ye Bamakɔ goloba an kɔ yan dɛ an b'a kɛ wolomako 3 kɔni aya maaw b'u ta de la koyi Ala ta mana fɔlɔ n'i ye suruku ye naji feere la min b'a kɔnɔ baji bɛ bolo k'a mara ko tɛ maa la koyi ko ye Ala la masa min bɛ taa fɔ ale kɔ i jatigi ayi o tɛ Ala ye dɛ an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ yan ka ɲɔgɔn sɛgɛn fu Amara politiki wanɛw k'u ka sabali maa t'i tana fɔ Ala ye k'a sɔrɔ i ma sa n hakili la furancɛla fanga daminɛ ninnu tun bolo ko kulu bɛɛ lajɛlen kan ka don bɛrɛ la bɛɛ k'i da de k'a to olu ma Amara bi bɛɛ sigilen ɲɛ bɛ olu kelenw de fana na u ka dulokikan min ɲɔgɔn bolo tɔnɔ ni nata tɛ wa Amara u k'u jija dɛ n'u tilara ɲɔgɔn lebu la n'u tilara ɲɔgɔn buruja la n'u tilara ɲɔgɔn faradali la n'u ye ɲɔgɔn fara ka ɲɔgɔn tigɛ n'u y'u ka ko bɛɛ ban u k'a tiɲɛ fɔ an ye dɛ parce que an tulo bɛ min na nin si tɛ ko tiɲɛ ye ko siga kɛlen don Sogɛli la k'a bɛ fɛ k'i kanbɔ ko ka kɛ jamanakuntigi ye ko waati dilen don Sogɛli ma tile 2 k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ a bɛ kɛ jamanakuntigi n'a tɛ kɛ jamanakuntigi hakili la Muntaka ninnu ka wele kun ye o de ye ni ne ma fili a tɛ san 1 bɔ ka ne to tiledu la ale Muntaka tali kelen ko ne ma ko ale ye cɛbɔ ye ko ni kalata bɛna kɛ Amara an b'a fɔ Sogɛli ye n'i kɛra ɲɛmaa ye i kɛra sununkun ye a bɛɛ bɛ bɔ i kan a bɛɛ bɛ ku i la f'a bɛɛ ka ku i fɛ dɛ kuma t'a ɲɛnabɔ dɛ a ye kumaw fɔ o don o bɛn t'a la dɛ o man ɲi sabula n'i bɛ fanga la i fa b'i neni i ba b'i neni i somɔgɔw b'i neni i buruju bɛ gosi maaw bɛɛ la minnu kan ka kuma i ma minnu man ka kuma i ma olu bɛɛ lajɛlen b'u ta fɔ Amara fanga ni politiki baara tɛ taa dɛ k'a fɔ Imamu Umaru Diko n'a ka maaw ye Umaru Jara n'a ka maaw ye k'u ka jininiw koli ji la n y'u ka kuma bɛɛ mɛn ma kurantigɛ ko kuma mɛn u da k'an bɛ degun min kɔnɔ bi k'o ye kurantigɛ ma kuma mɛn u da maa minnu bɔra n'u sara Imamu Diko ka misirida la m'o kuma mɛn u da maa mɛn u da k'a fɔ ko jamana bɛ se ka bɔ degun in kɔnɔna na cogo bi an bɔlen filɛ CEDEAO ni UEMOA la m'o mɛn u da n ye min mɛn u da karisa y'a ta karisa y'a bila ni marché dira ni marché ma di Amara anw mago t'o la ko o y'aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ye anw ko anw bɔra CEDEAO la anw ka sini bɛ kɛ cogo di dɛ an ka passeport ko bɛ kɛ cogo di an ka carte séjour ko bɛ kɛ cogo di an ka sɔrɔ ko bɛ kɛ cogo di an ka jagokɛlaw bɛ taa cogo di ka segin ka na anw mago b'o de la o
aw ko ye politique ye ko be fanga ta ko ka maw sira yira maw la minga fsani ibe ka tay naw yere dama karle no nyana ka nga on sigi ka aw fle ay sabali amara maliyo munu ye mali yere ulu mako foyten na ko yin soro yoro mina ani bama ko chaga jane ibe sangare ji yoro do ibe miseni yoro do amara lulu ti mali tele laje alulu ga connexion ti mali connexion yi alulu ga téléphone ti mali téléphone yi no be mali fe amara dugu in konnana bi maw bi kelela ko ka ji duma ka kalanso du deuma muso be se ka ji soro to mi ka nako son u be se ko ka sini sigi baraka to godi aw blalo no be kuna Bamako ya foyi ma se ka soro ka de an ga mogo ma ne aw yere ka joro ko na ka nata ko na ka ngoni ya mala me amara bi nyina ka me campagne électorale la u ka sabali ma be ko tonga koto ni ala yi bonya ka ba yere fana kan yere bonya de nera tumbe fe be kunga yeni ko ina fu muntaka kuma la biame yoro mi ko gelera chogo ale kunga nga kodonga kotoka kodo akoro kama ngamara politiki moy akechogo mba fe amai ngamara muyanse ni keneka jekulu min sigira EMK fe FSD ani semasi fe sabula de wolola ka soro ka togo de ni uye jere min ke le 5 juin o de togo taraka da jekulu la mouvement du 5 juin 2020 o de togo taraka da M5 la uye bol min ke le 5 juin 2020 o nyele uyo de togo taraka da M5 la amara jekulu sigira chogodi kuntlela juma me jekulu ina tabulo juma tumala miria juma tumala akalla yinu tuye juma unye akume fega mune ke yasa jamana do nga lafia ama sebenyi ama barayi ayina doro anga faranyo anga ni fanga bina ba to nyene bo ne nunu bismillah shin chama nguka nyefonye mefaka famu abu tami abu na munke na ya soro mune ni mumbe sigi senga amara na wolo munabi kele bana yoro mi sorasu na yoro mi munu mbado ngavo ko fanga kuntlena e minye ulutara ola sorobatiki munu mbala ulu yeremine musaga bebo munungu ulu ye dengere fe damine jekulu sigira munu fe ulu nyanga dlegi kamine wa fo bi ame o janfa inde konnana nataw de mafa kuntlena kunte tabulo tunte sharia kunte fo tunta kono o tie de bangene fleni hakilina bami tuno malion tume tegumi ngona no kaseka fali amara menye maula somi de nula somi ibeka be biwati mi Boubou Sissé o ka groupe tumbe Karim ka groupe tumbe jekulu wara fana tumbe munu mun sigileno Ibrahim Bouakar Keita tumbe sama nne di ɲɔgɔn cɛ amara nga sa wati na manjane nyama ku joro u kana to diden shuka maukine parce que on yebe minani alno ya soro ko fome ka fo fan fly fe ko ba on hakli sigi an tumo famu nga fan flashi utika fen fo mi on jigi sigi kumai on tika nga sini sigi kuma meuda an tika yirwal kuma meuda degu munu ma an tika kuma meuda sungalo setado na fo me soro togodi songo be jigi togodi mo be lafia togodi kuramna na togodi amara mo be min fo chiaro de an ga demokrasi fanga sigira ama sigi ama nyengini al sambo tabulo ndela taga fante ni fanga be yoro mo beta fara o tigi ka o tigi deme
a ɲɛna wa a tiɲɛna u bɛ sama ka bɔ ka taa fan wɛrɛ fana fɛ. N'an bɔra yen an bɛ segin ka na kunnafoni kɛnɛ kan. Sɔgɔmada in na ni Ala n'a kira sɔnna a ma min ye Kuluba faama sigiyɔrɔ la jɛrɛ min sigira sen kan n'o a ɲɛmaaya dilen don Usmani Isufu Mayiga ma ko ka cɛfɔ ni kanba kɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna yan olu ye baara minnu kɛ ni a bɛ fɔ o ma ko terme de référence o min kun cɛra juma tɛmɛnen u b'o di jamanakuntigi ma bi sɔgɔmada in na Kuluba faama sigiyɔrɔ la yaasa baara tɔ kan ka kɛ cogo min ye colonel Asimi Goyita ye a bɛ sɔrɔ ka o dantigɛli baaraw kɛ ka o ɲɛfɔ min ye wolomasiri tabaw olu ka ko minnu bɛ na ye a ko la sigikafɔ bɛna kɛ cogo min na fan bɛɛ lajɛlen fɛ Amara o baaraw olu bɛɛ lajɛlen na dantigɛ. An bɛ to Kuluba ye komi papier bɛ di sɔgɔmada in na yaasa ka se ka dialogue ko tɔ fɔ jumadon min ye sɔrɔdasiw ye finitigi minnu b'an ka jamana kɔnɔ ani lakanabaw olu tun ka samɛ foli bɛ Kulubakaw fɛ yen. Jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goyita ye Amara ko k'a nisɔndiyalen ba don ka kɛ ni wolomasiri tabaw ye jaabi minnu sɔrɔ nin waati laban ninnu na k'a b'u fo ko ka u waleɲuman dɔn. A ko a ka nisɔndiya yɛrɛ ye min ye o ye k'a fɔ bi min ye wolomasiri tabaw ye baara kɛcogo a faamuya cogo ale ni u yɛrɛ ka wulikajɔ kɛcogo ɲumanw fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa fana min ye baaraba minnu bɛ u bolo olu bɛ se ka lara wuli cogo min na ko o de la ale y'a ka nisɔndiya yira ko wa k'a bɛ san 10 bɔ sɔrɔdasiw ani an ka lakanabaw tun bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔna na ko ni fɛɛrɛ ɲɔgɔnna ni nin baara ɲɔgɔnna tun ma se ka kɛ hakilisigi ale ni basigi kɔnɔna na o de la ko ɲinan san in n'o ye samɛ foli ye k'o bɛ ka kɛ hakilisigi ani basigi kɔnɔna na maaw n'u bolominɛw la kɔlɔsili Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ k'u jija dɔ ka faraw kan hali bi min kɛra ko o ye ale colonel Asimi Goyita ale wasa kosɛbɛ a ko don nataw la baaraba minnu bɛ u bolo n'o kan ka bila sen kan o kan ka kɛ cogo min na an ka wolomasiri tabaw n'an ka lakanabaw bɛɛ lajɛlen fɛ ko o ye kura ye kura min bɛna n'a to min ye laɲiniba yɛrɛ ye min ye maaw n'u bolominɛw la kɔlɔsili jamana yɛrɛ ka segin a ka jamanaya la jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na k'u kan ka o baara kɛ a y'a ɲini u fɛ fana u ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan yaasa minɛn minnu bɛna sɔrɔ ka di u ma waati nataw la u ka se k'a kɛ ka kɛ ni IES ale ka wulikajɔ n'a ka baarabaw ye. Wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o o ye Umaru Jara ye Général Umaru Jara a ko k'a bɛ jamanakuntigi fo ko sabula k'a tun ye layidu minnu ta u ye ko u baden timɛna k'o de y'a to bi wolomasiri tabaw u donfiniw u ka balo kɛcogo u ka saraw kɛcogo u yɛrɛ ka minɛnw sɔrɔ cogo ko o taa cogo ka ɲi ka kɛ ni jamana yɛrɛ ka laɲiniw sɔrɔli ye ko wa ko n'i y'o lajɛ k'o de b'a k'a to bi wulikajɔba minnu bɛ yen bi n'o olu laɲinina jamana ɲɛmaaw fɛ san tɛmɛnenw k'u sera ka olu caman kɛ min ye baro kɛlɛtigi ye a ko ko a b'a da jamanakuntigi tulo kan olu ka kuntilenna kelen pewu maaw n'u bolominɛw olu la kɔlɔsili yaasa jamana bɛ se ka basigi ni lafiya sɔrɔ fan 14 bɛɛ lajɛlen na cogo min na ko wa ko nin waati in na Amara ko ja maa dɔw de bɛ dugu jukɔrɔ mugu dilan an ka jamana kɔnɔ yan marafa min bɛ yen ni a bɛ fɔ ma ko farafin marafa ka olu dilan ko yɔrɔw fana o bɛ kɛ yɔrɔ minnu na an ka jamana kɔnɔna na ko tabina na tugu olu bɛɛ lajɛlen na yaasa dugudenw olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min Umaru Jara a ye ni kunnafoni in di jumadon min ye jamanakuntigi ma ko wa ko minɛn minnu nana Amara ko maaw k'u sigi n'a ye ko a bɛna kɛ ka baara de kɛ k'a ti kɛ soparila ye Asimi ko o diyara ye k'u jija dɔ ka fara a ka nisɔndiya kan yanni san fana bali cɛ u kana o kimɛli kɛ Kuluba yaasa bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ bi an ka jamana finitigiw ni an ka jamana lakanabaw ko u bɛ baaraba min na an ka jamana kɔnɔ o ko kelen hukumu kɔnɔna na wolomasiri tabaw u ka wulikajɔ dɔ juma tɛmɛnen n'o kɛra Banba yan fan fɛ Banba ale kɔni bɛ Gawo mara la k'u y'a ye k'a fɔ ko min ye maa dɔw n'o ye bamaciwale ni jugawalekɛbaw ye k'u maa 10 ɲɔgɔnna u tun bɛ yɔrɔ dɔ la o yɔrɔ in kɛrɛfɛla la sa ko u kun kɔni nalen ni blende dɔ de ye olu y'o bɔ mini ko olu wo u ka blende wo u y'u bɛɛ don ɲɔgɔn na wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ko u kɔni bɛ foli ni tanu ta ka ɲɛsin duguladenw ma duguladen minnu bi n'olu bɛ k'u dɛmɛ ni kunnafoni sanumanw ye u ka se ka baara kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na ani olu yɛrɛ bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na
u ka sigida olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na chef d'état-major ko n'an y'an bolo ni ɲɔgɔn ma ko n'Ala n'a kira sɔnna ma ko se ko an bɛ o sɔrɔ kunungo sɔrɔ sebarekaw olu ko k'u ye mugucikan caman mɛn Amara mugucikan in tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ wolomasiri tabaw kɛlen ka wulikajɔ min kɛ bi dɔngɔnɔduguw kɔnɔna na k'a bɛ tali kɛ o la kilomɛtiri 37 ka kɔn Baɲangara ɲɛ dugu minnu bɛ n'o o ye Bɔnkɔrɔnkɔ ye olu y'a yira k'a fɔ k'olu fana ye mugucikan mɛn Gundagakaw ko k'olu ye mugucikan mɛn min ye Mandoli ye olu bɛɛ lajɛlen y'a yira ale ni Maliba ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye mugucikan mɛn sufɛ ja ninjugawale ni Bamacawale kɛbaw u ni an ka finitigiw karilen no ɲɔgɔn na dɔngɔnɔduguw kɔnɔna na min mana bɔ o la n'Ala n'a kira sɔnna ma an na o da maaw tulo kan kunungo surɔ min ye Kayi mara la ye jamukaw fɛ yen Bamaciwale kɛba ni dugawale kɛba maa 30 ɲɔgɔn na k'u tun bɛ moto kan dugu min bɛ n'u b'a fɔ ma ko Madala k'u y'u kunda yen kan ka tɛmɛ Usubijanya fɛ maa ninnu kɔni k'u taara ta don yɔrɔ dɔ la min ye jamu ale masuruna la ye nɛgɛ kanɲɛ 20 waati u y'a yira k'a fɔ ko jamu commune kɔnɔna na kɔni ko maaw y'u ye k'a yira k'a fɔ ko Guina yɔrɔ la k'u taara bingali kɛ Amara ni min bɔra o fana na o jaabi la an na o da maaw tulo kan wuladafɛla la Segu mara la kabini u ka karamɔgɔkɛ in minɛna Ninjugawale ni Bamacawale kɛba u y'u taabolo falen koyi wa sisan k'a daminɛ yen Masina fo Yuwaru yan fan fɛ u bɛ k'a lajɛ ka maaw lamara ni Mali finitigiw ka fini ɲɔgɔnna donni ye o degun in o wulikajɔ min bɛ sen na u bɛ ka o min kɛ bi a kɛlen don ka degun ta wa o kɛlen don fana k'a yira k'a fɔ ko yen ka bɔ Masina ka taa Sayi fo ka taa se min ye Deboye ninnu ni Gijow ninnu kɔnɔnaw la ye bi Amara k'u kɛlen don ka maaw n'u bolominɛw daraki ko u kana na bɔ u nɔ na cogoya si la Bamaciwale ni Ninjugawale kɛbaw k'u ka nin laɲini ye min ye o ye ka balo de tigɛ maaw la o ye ka taa ni ka segin k'o tigɛ maaw la wa k'u jama ka ca ye kosɛbɛ min ye maa caman ye u y'a ɲini u fɛ ko n'u ye kangaran da olu ɲɛ n'u ye sigana don olu la u ka baara la ye k'u b'olu tigiw ni diɲɛ fara o de la sa duguladenw kɔni caman minnu sera ka na Dawule yan fan fɛ k'olu kɔni b'a ɲini wolomasiri tabaw fɛ u k'u jija u ka wulikajɔ kɛ ka se nin dugu ninnu kɔnɔna na ko nɔn tɛ ko bi ko dɔ bɛ ka fara u ka degun kan kuma tɛ u tun b'a fɛ ka taa dɔgɔjɔw la ka kɛ ni sunkalo ale labɛn ni baaraw ye ko min ye Ninjugawale ni Bamacawale kɛbaw kɔni kɛlen don ka siraw tigɛ ka yɔrɔ caman bali k'a daminɛ Yuwaru ka na n'i ye babolo min ɲɛsinnen don Ɲafunge ma a côté dɔ in n'o ye commune ninnu minnu ye Gijo ninnu bɛ yɔrɔ minnu kɔnɔna na ani ka na fo Saye ninnu ni Masina kɔnɔna na ka na fo ka taa se Segu mara kɔnɔna na bi ko degun bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kan k'a sababuya kɛ kabini u ka cɛ in minɛna k'u ye dɔ fara wulikajɔ ale ni cɛsiri kan juma tɛmɛnen Jene Carrefour la Bamaciwale ni Ninjugawale kɛbaw an n'a fɔ bingalikɛlaw nɛgɛ kanɲɛ 6 tɛmɛnen ni miniti 15 ye u ye mobili 8 ani kari k'a kɔnɔmaw bɛɛ lajɛlen da u disi kan k'u mɔmɔ sanu sɔrɔla min bolo wari sɔrɔla min bolo telefɔni sɔrɔla min bolo u ye duuru don fiɲɛ na n'a bɛɛ ye k'u nana de koyi ka maaw lakoori k'u da u disi kan k'u ka telefɔni u ka fini u ka fɛn ɲumanbaw minnu bɛ mobili ninnu kari ni fɛnw kɔnɔ k'u taara n'a bɛɛ ye o kɛra juma tɛmɛnen maa minnu n'olu dɔw bɔra la olu ye kibaruya di Amara wolomasiri tabaw ka ɲɛma minisiri n'o ye minisiri min bɛ wolomasiri tabaw kunna ani sɔrɔsikɔrɔw ka ko kunna ko a nisɔngoyalen y'a mɛn k'a fɔ ko livre dɔ bɔra n'o ye gafe dɔ ye ko livre in tɔgɔ ye ko Mali ko défi du terrorisme en Afrique ko min ye maa min ye livre in sɛbɛn k'o ye colonel Alpha Yaya Sangare ye wolomasiri tabaa don wa ko min ye livre in ye ko a denkuli kɛra samedi février kalo tile 24 san 2024 ko livre in kɔnɔ kuma fan dɔw k'o bɛ tali kɛ ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma ko min ye jo sariya baaraw ye ko u y'olu sɔsɔ min ye baara in ye ko livre in sɛbɛnni ko a na kɛ ko a kɛra ni sɔrasi ɲɛmaa dɔ olu ka yamaruya n'olu ka dɛmɛ ye ko wa ko n'i y'o ta k'o jateminɛ ko Mali yɛrɛ bɛ baara min na bi wolomasiri tabaw ka minisiri ko ale tɛ jɛn ni nin ko in ye wa ko kibaruya minnu bɛ livre in kɔnɔ k'a ɲɔgɔnna nkalonfin tɛ yen ko wa ko ale nisɔngoyalen b'a jira k'a fɔ livre ni sɔrasi b'a sɛbɛn i kan ka taga hakɛ minnu fɛ ka taa yira ɲɛmaaw la ko livre ma tɛmɛ o sira fɛ ko fo olu kɛlen k'a bɔlen ye k'o de hukumu kɔnɔna na sa min ye wolomasiri tabaw ka minisiri ye k'a b'a yira k'a fɔ ko min ye
sɔrɔdasi min ye nin waleya in kɛ ko sɔrɔdasi ka hakɛ ne u b'a fɔ ma ko réglementation en vigueur k'o bɛna boli a kan sɛbɛn fa sirila mars kalo tile fɔlɔ ministre de la défense et des anciens combattants a nɔrɔbilabaga sabula Sadio ale bɛ Rusilakaw fɛ yen o ye général de brigade Dawudu Ali Mohamedini ye ale de ye sɛbɛn in fa siri Amara o waleya kɔlen kɔfɛ an y'a mɛn k'a fɔ maa kofɔlen yɛrɛ n'o ye colonel Alpha Yaya ye ko finitigilakaw u y'u bolo d'a kan sibiri sufɛ k'u taara nɔfɛ ko ka taa n'a ye a na kɛ sɛgɛsɛgɛliw olu daminɛna Amara ministre min bɛ administration territoriale kunna porte-parole du gouvernement ministre d'État ko livre mun bɔra ko n'o ye Alpha Yaya ka livre ye ko ale Ablaye Mayiga ko a b'a ɲini maaw fɛ ko k'a bɛ na fɛn dɔw ɲɛfɔ maaw ye ka se ka min faamuya livre in ko la ani ale yɛrɛ sen donni a ko la a ko livre in a bɔra k'a sɛbɛn Alpha Yaya fɛ ko Alpha Yaya ye sɔrɔdasi min ni a bɛ sɔrɔdasiw ka gun kɔnɔna na ko livre in kɔnɔna na ko Alpha Yaya ye kuma fɔ kuma min bɛ ta dansigi min bɛ tali kɛ ka degun ta ka ɲɛsin Mali wolomasiri tabaw ka ko ma ko livre bɔra février kalo tile 24 tɛmɛnen ko wa fana ko ka kɛɲɛ ni livre a ye kuma minnu ta n'o o ye ka jalakili kumaw ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ka minisiriso ma ani ko wolomasiri tabaw fana ye minisiriso ye kuma minnu fɔ k'a jira k'a fɔ ko livre kɔnɔ kuma k'o ye nkalon ye ko sabula ko armée k'o ma waleya fosi kɛ waleya minnu n'o bɛ degun ta ka ɲɛsin josariyaw sɔsɔli ma ko ale ministre Ablaye ko ale kɔni ye ministre ye min bɛ jama faso ka kuma lase kɛ k'ale tun bɛ livre in a denguni kɛnɛ kan ale taara teriya sira badenya sira ani an ka adamadenya taasira sira de fɛ ko nka ko k'a fɔ ko ale sen yera livre in dilanni na walima ko ale y'i da don livre in na ko walima ko livre in ko bɛɛ lajɛlen sɛgɛra ale sen kan ko an y'a ye cogo min ko ale yɛrɛ taara kɛnɛ kan ko ka livre in ye ten ko wa ko min ye livre in baara ye livre in ko kɛli ko ale kɔni dɔnyɔrɔ fosi tɛ a la wa k'a fana kelen kun tɛ ministre min bɛ sanayɛlɛ kalanso kunna ni o ye dɔngɔnɔkɛ ye k'o fana tun b'a kɛnɛ kan k'u fila bɛɛ lajɛlen u dɔnko foyi tɛ livre in a sɛbɛnni ni a bɔli la nka komi bonya dar'u kan k'a fɔ ko n yɛrɛ tun bɛ Amara i tun bɛ yen dɛ i ni Gabriel aw ko k'o tɛ fɔ a kɔ o tɛna a fana wele k'a ɲininka n'a bɛ aw dɔn n'a dɔnko bɛ livre in na nka livre in Amara a kuma ka ca anw bɛ min faamu an b'a fɔ ɲɛmaaw ye u k'a ko kɛ ni hakili ye u k'a ko kɛ ni faamuya ye u k'a ko kɛ ni sokɔnɔko ye sabula olu bɛ fɛn kalama a la anw tɛ min dɔn nka min ka ɲi wolomasiri tabaw ka gun kan Amara o ye ko bɛ kɛ cogo min na n'u b'a fɔ ko sɔrɔdasiw yɛrɛ ka kumaw man ca la grande miette u k'a kɛ o discrétion kɔnɔna na ale yanga ni a communiqué bana ko olu man ɲi ale la kosɛbɛ parce que fɛn mun don a ma nɔgɔ o ye anw ka faranga ye ka d'u ma u ka se ka baara kɛ ni o ye ministre ko n'o ye je le répète ye k'a b'a da mɔgɔw tulo kan ko min ye wolomasiri tabaw ye k'u bɛ baara kɛ ni u diinɛ n'u ŋaniya ye u ka se ko ka kɔn bi ɲɛ ko wolomasiri tabaw bɛ baara kɛ cogo min ko min ye majɛ ye degun ye k'a fɔ ko josariyaw k'u b'o sɔsɔ ko o tile kelen ko o ma y'u la ko wa ko o ni livre ye min fa siri ko o tɛ kelen ye min ye colonel Ablaye Mayiga ye ale ye nin sɛbɛn fa siri kunun jumadon ka da bɛɛ lajɛlen ale tulo kan Amara direkaw fɛ yen olu tun ka maire dangan dɔ minɛna tile damani kɔfɛ sa n'o ye Amadu Umaru Mayiga ye n'u b'a wele ko Kangayi ko ale kɔni y'a yɛrɛ sɔrɔ a labilara a minɛbaw fɛ min ye a ka du maaw ye olu de ye kibaruya in di ko kamalen ko foyi m'a sɔrɔ koyi nka min ye a minɛkun ye a bilara cogo min k'a ma a da don la k'o lakali maa si ye nka b'a fɔ dɔrɔn k'a jira maaw la k'a fɔ ko min ye février kalo tile 25 ye maa 4 olu kɔni tun taara ale sɔrɔ a ka so k'a n'a ka moto bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye Amara derkɛ minɛna nin yɔrɔ in de la ye aw ka rapɛri ninnu fana u bɛ balo nin fɛn in na ye koyi moto suyɛnna minnu tun bɛ Gawo ko a 4 sera ka minɛ Gawo 2e arrondissement maaw fɛ olu ka wulikajɔ n'u ka timinanja k'u ma moto yɛrɛ dɔrɔn minɛ koyi u ye katakatanin dɔ fana minɛ min ye 2e arrondissement maaw ye u y'a jira k'a fɔ ko duguladenw y'u dɛmɛ kosɛbɛ baara in na
yaasa u ka se ka a ko kɛ sigili u ka se ka ko kɛ ni basigi ni lafiya ye min ye kibaruya ɲuman olu sɔrɔli sira la amara kilalikaw fɛ yen ɲɔgɔnlajɛ belebeleba bɛ yen n'o ye imigadu ka ɲɔgɔnlajɛ ye gaca ale n'a kɔladenw olu taara ɲɔgɔn sɔrɔ kilalikaw fɛ yen maliyɛn cɛman n'a musoman k'a bɛɛ lajɛlen wele k'u ka ye kɛnɛ in kan ye o kɛnɛ ka sa CNT ale ka maaw tun bɛ yen fasodenw ka tɔnjɛkulu premier ministre ka maaw min ye ministre Wage ka taa se Alhamdu Ag Iliyan ma Amadu ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen baro sugu ninnu kɔni ye tali kɛ bɛn ni kelenya bɛ se ka sinsin cogo min na Niger ale ka maa cilen tun bɛ kɛnɛ kan ale ni Burkina Faso yaasa ka taa kɛ nin ko in seere ye k'u y'a jira k'a fɔ baara bɛɛ lajɛlen ye tali kɛ bɛn ni kelenya o ɲini n'an ka jamana kɔnɔ maliyɛnw ka cɛfɔ ni kan bɛ baara min kan ka kɛ ko nin y'o bugunatigɛ daminɛnen ye amara nin ko senfɛ i b'a dɔn Kidali donna la kuluba dɔ bɛ yen f'u b'a sɛbɛn kan ko Kidali o taar'o mun k'o kɛ Mali couleur ye han n t'a dɔn n'i y'a ye komi e ka ko sisanama i yɛrɛ i kɛra bɔlɔlɔmasa ye ko nin baara bɛɛ lajɛlen kɛkun ye min ye Kidali maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila u bɛ se ka segin ka na cogo min na lafiya kɔnɔna na ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ bɛɛ bɛ se ka lafiya cogo min na minisiri min b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Ablaye Diop ye ale bɔra Irisilakaw fɛ yen ka taa Turkikaw fɛ yen lajɛ belebele de bɛ bɛn ni kelenya u bɛ se ka sabati cogo min cɛncɛn fo ka jamanaw olu kɔnɔna na yaasa basigi ka se ka kɛ lafiya bɛ se ka kɛ cogo min Ablaye Diop ye kuma ta ye a kɔni y'a jira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko nijuguya wale ni bamaja wale kɛbaw ko maaw b'u fɔ cogo min na diɲɛ fantanw fɛ k'olu minnu ye cɛncɛn fo ka jamanaw ye Mali Burkina Niger k'olu ka filɛlan ye dɔwɛrɛ ye ko san 10 ko diɲɛ nana bamaja wale nijuguya wale kɛlɛli la ko nɔ ma bɔ a la ko nka ko nin waati in na ko olu ye fɛɛrɛ min sɔrɔ u yɛrɛ ye ani olu bɛ ka wulikajɔ min kɛ k'o de bɛ k'a to olu bɛ ka ɲɛ sɔrɔ nin baara in na ko wa ko u jamana sabaw k'u y'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min k'u bɛna na to sen na yaasa nijuguya wale ni bamaja wale kɛbaw u bɛ se ka kɛlɛ cogo min na diɲɛ fantan 4 fɛ ko san 10 tɛmɛnen kɔfɛ k'u ma se ka mun kɛ ko ni Ala sɔnna a ma ko u na o danŋɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye kunnafonidila dɔ y'a ɲininka ko aw jamana saba k'aw bɔra CEDEAO la Mali Burkina Niger ko yɛlɛma k'a ko bɛ cogo di Diop ko bɔn ni ko banna ka ban ko segin ko kuma t'o la tuguni ko bɛɛ k'o bila hakili la k'a dɔn k'a fɔ ko olu tɛna segin u kɔ k'olu y'o kɛ ko o bannen nin ye ko CEDEAO ye hakilina dɔw ta ko ka baara dɔw kɛ ko ka fɛn dɔw yir'u la a ko olu tɛ jɛkulu min kɔnɔna na olu t'o kɔnɔ kuma u da don o la k'o ye CEDEAO maaw olu yɛrɛ ka baara ye o y'u ka kow kɛcogo ye k'olu kɔni olu da tɛ o la amara fiwa kun cɛra sibiri min ye Umu Sangare a dɛmɛna baara in na Batuli Ɲang fɛ amara ka festival daminɛ fo ka taa ban Batuli n'a ka maaw tun bɛ su ani tile a ka maa min bilara ka taa kɛnɛ kan o ye Dawuda Kamara ye ale yɛrɛ tora ye fo ka taa festival ban pewu a ma dan o ma dɛ fiwa dɛmɛni ma dɛ Yanfoyila dugu dɔ bɛ yen ko Jijan olu bɛ muso 130 a ye forage di olu ma yaasa u ka se ka baara kɛ amara ne ye nin fɛ yen na dɛ e ma deli k'a fɔ ka sun ye dɛ ne y'o ye a bɛ Yanfoyila n ye loko ye n ye jabibi ye n ye woso ku banangu nin bɛɛ lajɛlen bɛ nin muso ninnu ka nakɔ kɔnɔna na nka jiko dɛsɛ de tun bɛ u la u nana ka na welelumada kɛ Batuli u y'a fɔ jeudi amara samedi forage jɔli daminɛna a ji kun fɔlɔ olu bɔra ka ban muso 130 in u kɔni ye foli ta ka ɲɛsin Batuli ma o kɔfɛ an taara Jarani an taara Satigi fɛ yen an kɔni sera yen su fɛ mais a y'a sɔrɔ dibi donnenba don an taara ka musée lajɛ Jaranikaw an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn sabula u bɔra depuis sɔgɔma fo ka taa se an nali ma u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la an bɛ u fo la kosɛbɛ k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko u ni ce Yanfoyila festival a jara kosɛbɛ sabula amara ja dusu baga o bɛ se concert la yee n'a wa denmuso a kun cɛli la sa Sɛkisijan ni Umu Sangare ka sɔrɔ ka an tɔ la an dafa sa k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 22 amara ne yɛrɛ ɲinɛna ban heure kɔ bon an kɔni a kɔni tiɲɛ na u ye Yanfoyila ɲɛnajɛ wa amara kurantigɛ tɛ yen dɛ i ye n ka kuma mɛn kurantigɛ tɛ Yanfoyila kuran b'olu bolo an ye tile 4 min kɛ yen kuran ma tigɛ ji ma tigɛ foyi ma tigɛ i b'a dɔn olu ta bɛ taa yɔrɔ min na Selenge olu bɛ Selenge baraji de kan donc
an bɛ sɔgɔmada in na ta jɔya n'ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 tɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kibaruya wɛrɛw la kibaruya minnu ni olu bɛna tali kɛ kosɛbɛ min na Amara o ye yalama an kan ka wari kura sigi wa M5RFP malikura ma olu y'o baro sigi kɛ an bɛ dɔ fɔ o la ale ni an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na yan baara wɛrɛw kɛra an na an da don olu bɛɛ lajɛlen na bi sɔgɔmada na ta an b'o bila yan an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen na ko ka an bɛn ni ala n'a kira sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 ni o sera tuma min na yan an nana ka na an sigi tuguni ka kibaruya kuraw k'olu da aw tulo kan ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sabali ɲuman k'an ye ala k'an bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ foni